Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ɲɛ banna nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na k'a fɔ aw ye ko a ka jɛmukan man di n'o ye bɛɛ ka kuma ye nin ye ale kɛnɛ sigilen sa sibiri o sibiri jɛmukan in a bɛ sigi aw ye yaasa jamana kungɔnko kibaruyaw aw na se ka bɔ o caman kalama cogoya mun na ni a kɛnɛ sigira an bɛ foli di an ka ɲɛmaayaso ma ka an ka cakɛla bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Mali kunnafoni cakɛla ye bi a balimakɛ Sheikh Umar Sidibe ale de bɛ kɛnɛ in ka a ɲɛnamaya ale bɛ ka a ɲɛnamaya bisa an ka maa welelen o tɛ maa dogolen ye ni o ye Fatumata Ma Cam ye Fatumata Ma Cam a ka wulikajɔ o bonyara an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ kunnafonidi ta sira fɛ an bɛ foli ani tanuni k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in k'a fɔ ko jɛmukan in an bɛna a daminɛ sisan Fatumata Ma Cam i ni sɔgɔma. Nba folikan jumɛn b'i bolo ka di lamɛnbagaw ma ani lajɛbagaw Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma. Tabarikala. Sidibe mɔgɔ ka kuma ko n'i ko ɲagalibagatɔ ma ko tasuma fiyɛ ko n'a nuji ma faga a ɲɛji bɛ a faga kosɛbɛ. Ka ne wele sɔgɔmada in na ka na ne lasigi pour que ka kuma dɔɔni kosɛbɛ musow kan bonyaba ye ne yɔrɔ tiɲɛ don donc ni fana bɛ bonyamasegin kɛ k'a daminɛ aw ka directeur ka jigin fɔ a dugumamɔgɔw a diyara an ye aw bɛɛ ka foli bɛ yan a diyara an ye. O la sa Fatumata Ma Cam foli ni waleɲumandɔn kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ da sera a ma ko musow ka don ni o ye 8 mars ye an y'a ye o kɔni a tɛmɛra bi ye le 11 mars mars kalo tile 11 waleya caman kɛra an ka jamana kɔnɔ wulikajɔ caman kɛra ɲɛnajɛw caman kɛra an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ yala e yɛrɛ ye mun faamu nin bɛɛ lajɛlen na yala an ka jamana in 8 mars a dabɔra ɲɛnajɛ de kama maaw bɛ mun ye ka caya. ɲininkali ɲuman don 8 mars yɛrɛ fɔlɔ depuis yan'a ka se Mali yɛrɛ ta dɔrɔn ma 8 mars yɛrɛ origine ye jumɛn ye fɔlɔ il faut que o ka dɔn fɔlɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ 8 mars ma dabɔ dunu ni bala tali kama. Tabarikala. 8 mars idée yɛrɛ nana fɔlɔ en 1857 musow de ye u ka droit bafouera États-Unis jamana kan précisément à Chicago donc u kun ye usine baarakɛlaw de don a caman kun ye fɛn de migrantiw de kun don minnu bɔra italien fanw fɛ ka na tunga la Amérique a caman kun y'olu de donc u kun jatelen tɛ donc u kun bɛ minɛ i b'a fɔ jɔn u ko droit tɛ muso ninnu bolo u toro la u y'u datugu daladunu la ko f'u ka baara kɛ diyagoya la ala nana kɛ tasuma wulila donc muso caman ni tora o la donc sisan o kɛlɛ de kama sisan muso tɔw de fana ko k'o de tɛ ɲa ko muso ni bonya ka kan droit ka kan a bolo k'u fana bɛ u ka droit ɲini kɛlɛ nana kɛ fo san caman fo kana se en 1904 Russie de kɛra jamana fɔlɔ ye min ko musow ni droit in ka kan donc droit nana ten Nations Unies fana nana don a la tagalen ɲɛfɛ fo 77 décembre 1977 u y'a décider sisan kɔni ko ka institutionnaliser donc a fɛti nana daminɛ mais Mali yɛrɛ kɔni donna la en 1994 de kuma min Alifa bɛ fanga la o kuma de an ka jamana donna a célébreli la depuis o don fo bi an bɛ ka a célébrer nka célébration in caman mɔgɔw ma faamuya parce que mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn ko 8 mars don fini min bɛ dilan an ka fini san ka fini don ka bɔ ka taa kulonkɛ kɛ ka segin ka na o y'a bannen an b'a kuma bila fo san wɛrɛ 8 mars a ma dabɔ o kama. Maa caman bɛ k'a kɛ ten dɛ sabula n'a bɛ ka surunya dɔrɔn musow dɔw yɛrɛ b'u cɛw tɔɔrɔ ko fo 8 mars fini fili de don parce que kuma ma ɲɛfɔ pour que u k'a faamuya kosɛbɛ. muso yɛrɛ ye mun fɛn ye a ɲɛfɔ ala ye anw bɔ cɛw galaka kolo de la kosɛbɛ donc anw ma dilan pour que an ka kɛ cɛw senkɔrɔ fɛn ye ala y'an bɔ de pour que an ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ an ka diɲɛnatigɛ tagabolo kɛ ɲɔgɔn fɛ a hɛrɛ n'a hɛrɛ tana an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la donc
muso tɛ se ka kɛ o ye ka tila ka tile kelen dɔrɔn di muso ma anw de bɛ bangeli kɛ anw ka yɛrɛbaya t'o ye ala de y'o pouvoir di anw ma donc muso bɛ se ka o bɛɛ kɛ cogo jumɛn na ka tila tuguni k'a fɔ ko e ka droit ka dan tile kelen ma tile kelen ka dɔgɔ muso la muso kan ka célébrer ala ye diɲɛ don o don de da silamɛya yɛrɛ o de fɔ ko muso kan ka célébrer ala ye diɲɛ don o don da ko muso ni bonya de ka kan donc mun na 8 mars tile kelen fɔra ka kɛ 8 mars ye a fɔra de pour que muso bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min togodala muso duguba kɔnɔ muso bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kungo min bɛ aw da la o tile kelen in na kungo bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na pour que san don tɔw la o tuma baaraw bɛ kɛ pour que solution bɛ sɔrɔ a ko aw ka droit ɲinini na cogoya min na sinon a ma dabɔ dununfɔ kama a ma dabɔ balafɔ kama tile kelen ko fana tɛ i b'a fɔ i da sera a ma cogo min na togodala musow i da sera olu ma 8 mars dɔw tɛmɛra an y'a ye k'a fɔ u y'o bila togodala musow ka dɛmɛli hokumu kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ a chaque fois ni 8 mars yɛrɛ n'a a festivités bɛ kɛ ou bien ni a don sera i b'a ye k'a fɔ ɲinan de bɛ kɛ togodala musow kɔ ka tɛmɛ duguba kɔnɔ musow kan k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ 8 mars yɛrɛ mérité ka tɛmɛ anw kan quand on parle de 8 mars au moins anw bɛ duguba kɔnɔ anw ye chance sɔrɔ ka taa école la donc droit ye min ye anw bɛ o dɔn donc anw bɛnna ni cɛ minnu fana olu fana bɛ droit dɔn a ka ca ni olu b'a dɔn mais ni i taara an ka togodaw la togodala muso de bɛ wuli depuis fajiri ka daga sigi ka tulo la ka ɲɔ kɛ kolon na hali n'a dɔgɔyara sisan ɲɔ susu dɔgɔyara mɛnɛ parce que machine plateforme multifonctionnelle caman bɛ yɔrɔw la nka hali san an b'a fɛ a ka caya ka tɛmɛ o bɛɛ fana kan awɔ minnu dɔw b'a folon dɔw bɛ a sin donc olu de bɛ o kɛ k'o to dilan ka tila k'o da kun ka taa foro la n'i sera foro la ka tila ka sɛnɛ fana daminɛ i bɛ tile ko la lakansara mana se i bɛ tila k'i ka minɛn ta i bɛ na so i bɛ na surafana fana se o musow bɛ tila o baaraw la kuma jumɛn hali k'u b'u occupé u cɛ la u n'u cɛw ka sufɛ baro kɛ ka gɛlɛn dɔɔni donc n'a fɔra 8 mars olu de ka droit kan ka ɲini muso bɛɛ ni 8 mars ka kan dɛ mais ne bolo dɔ b'a a mérité ka tɛmɛ dɔ kan n'o tɛ an fana bɛ hali Bamakɔ an fana bɛ dɔ kɛ o an bɛɛ bɛ dɔ kɛ e ka lajɛ ni bɔra sɔgɔma ne min filɛ ne bɛ n ka naw san dɔgɔkun fila woninda la n'i sera woninda la hali 5h30 du matin i bɛ taa sɔrɔ musow bɛ yen a dun musow ye muso dutigiw de ye a bɛɛ ye muso furulenw ye u bɛ mun ɲini u b'u ka denbaya dahirimɛ de ɲini donc n'i ko 8 mars o muso sugu ko don an bɛ ka fɔ fana ko anw yɛrɛ bɛ dɔ kɛ an bɛ dɔ kɛ muso furulen min bɛ a ka i bɛ taa baarayɔrɔ la ka segin ka bɔ baarayɔrɔ la ka n'i ka ga fana ɲɛɲini c'est vrai que hakili tɛ muso dɔw la an dɔw hakili ka dɔgɔ mais min hakili b'a ka ga la o de fana ka ca n'i y'o jateminɛ tuma dɔ la temps yɛrɛ t'i bolo ka hali adamadenya kɛ k'a fɔ k'i bɛ yaala hali i famana mɔgɔ min ma k'i bɛ taa tabu ye a ka gɛlɛn ni weekend tɛ temps ti an bolo ka fosi den kelen kɛ tellement que programme min b'an bolo baarayɔrɔ faralen furuso kɔnɔtaw kan a ma nɔgɔn Fatumata Ma Kamara yala ko i da don togodala musow ta la an bɛ don min na i ko bi Bamakɔ yan fana muso cɛsirilenw caman bɛ yan nɔ minnu sɛgɛnnen don nka i b'a ye k'a fɔ muso minnu fana ni u bɛ taa baara la du kɔnɔnaw la sɛgɛn fana b'olu kan yala olu fana tɛ musow fɛ wa u bɛ musow fɛ ɲininkali ɲumanba u bɛ musow fɛ nka anw yɛrɛ minnu b'u ta n'anw minnu y'u ka patronw ye n'anw kan ka k'u bangebagaw ye yan o yɔrɔnin na anw fana bɛ fili kosɛbɛ i ka kuma latigɛ tɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka wulikajɔ bɛɛ bɛnnen don musow ka défense ma mais n'i taara u yɛrɛ ka du kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ baarakɛla mun b'u bolo o yɛrɛ tɔɲɔlen don yala o bɛ se ka expliquer cogo di a ka gɛlɛn il faut que association dɔw fana sigilen don sisan pour que ka to ka kuma musow fɛ ka ni an denmuso ni an balimamuso minnu bɛ na wari ɲini na kɔɲɔmina ɲini na pour que k'u fana ka
droit défend a dɔw bɛ yen nɔ n'u wulila fajiri olu de b'an ka so fɛn bɛɛ kɛ a ka ca musow la muso minnu tɛ baara yɛrɛ la mais ni dugu jɛra u b'u da olu bɛ sunɔgɔ fo n'u wulila wagati min entre temps waliden de bɛ gabuguda la a bɛ wuli ka bɔ a bɛ bɔ gabuguda la a tɛ sunɔgɔ yɛrɛ depuis dugu mana jɛ n'a y'a ɲɛ bɔ ka bɔ ɲɔgɔn da la depuis fajiri fo su 22h a dɔw ta bɛ taa fo sanfɛ yɛrɛ a tɛ bɔ gabuguda la o fana ye waliya min ni an denbaw kan ka jateminɛ parce que i bɛ t'o sɔrɔ musow la muso minnu fana bɛ yen ni denmusow b'an bolo an b'a fɔ an denmusow bɛ école la wagati bɛɛ tɛ école ye o et puis hali n'a bɛ école la an yɛrɛ bɛ taa an ka baarayɔrɔ la ka na o t'an bali k'an ka cɛlasigi baaraw kɛ donc an bɛ den fana bolo don dɔɔni de a ka taa école la ka na sokɔnɔna la e ka nin kɛ e ka nin kɛ n'i ye den bila o la o tuma baarakɛla yɛrɛ fana a ka baara bɛ dɔgɔya a bolo et puis a bɛ hali e yɛrɛ ni ala camancɛ a bɛ caman bɔ a la parce que ka i ta to o ka sunɔgɔ ka waliden bila baara la fɛn cɛ ɲumanba tɛ dɛ hali n'an bɛ wari de d'u ma an bɛ wari min di ninnu ma n'i y'a jateminɛ baarakɛlaw sara 7,000 ye joli ye tile kɔnɔ o ye 100 de est ce que ninnu bɛ baara min kɛ anw ye tile kɔnɔ 100 kun man dɔgɔ a la c'est vrai que nɔgɔba mun bɛ ton a ka ca a bɛ dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ka ci kɛ hali denmisɛnnin fitininw b'o ka ci kɛ donc il faut que an k'o yɔrɔ jateminɛ ka dɔn ka fɔ walidenw don c'est vrai que wari tɛ jamana kɔnɔ nka ni i ye mɔgɔ ta situation dɔ la an fana k'a dɔn k'a fɔ an ka baara nɔgɔya bolo an fana ka dɔ kɛ an ka mɔgɔw bila ka dɔ kɛ pour que walidenw fana bɛ se ka lafiya cogoya min na tabarikala an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ ko Fatumata Ma Thiam ale de bɛ an bolokɔrɔ bi ka kuma 8 mars kan n'o ye musow tɔgɔla donba y'a fɔ don min ma ko journée internationale des droits des femmes o don yaasa ka se ka kuma o kan kosɛbɛ sabula an ka jamana kɔnɔ faamuyalibaliya caman bɛ yen nɔ maaw kan ka bɔ mun kalama Fatumata Ma Thiam i b'a ye k'a fɔ duguba kɔnɔna la yan nɔ 8 mars kɔni a fêtera président yɛrɛ tagara a fêter ni musow ye an bɛ a balo dolanci yɔrɔ min wele ko Omnisport a kɛra yen nɔ a kɔni ye musow wele yala i ye festivité fana caman ye Mali kɔnɔna la yan nɔ hali Mali kɔkan la maliyɛn minnu bɛ kɔkan olu caman fana y'a kɛ yala e bɛ se ka mun faamuya a ko bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka mun fɔ i b'a dɔn ni 8 mars in kɛra 8 mars c'est un 8 mars particulier si je peux me permettre ainsi Mouna ni ka stade Omnisport falen musow la tan o man ca dɛ ne kɔni m'a ye 8 mars la an bɛ deli ka 8 mars kɛ mais ne ma deli k'a ye anw taara 8 mars kɛ sadi 26 mars la an tun bɛ 8 mars kɛ stade Omnisport la ne de b'a ye an tun bɛ 8 mars kɛ fɛn de la palais de la culture an b'a kɛ CICB la u nana fɔ ko yen ka dɔgɔn k'an ka taa palais de la culture la de tout le temps an bɛ 8 mars kɛ yen nɔ de san tɛmɛnen salon yɛrɛ an ye 8 mars kɛ boulevard kan yan nɔ mais ɲinan ko ka taa 8 mars kɛ 26 mars la ko parce que ko mɔgɔ bɔta ka ca effectivement musow bɔra ne yɛrɛ k'a ye musow bɛɛ ka jɛ kelen ma ne y'a ye ni 8 mars na parce que réunion préliminaire kɛra réunion caman kɛ des réunions préparatoires musow bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka réunion ninnu kɛ wa depuis président fana transition sigira nin fana y'a siɲɛ fɔlɔ ye musow ka kungo la président ka bɔ ka taa musow rencontrer tantɔn ka bɔ ka taa musow rencontrer face à face yɛrɛ la musow yɛrɛ caman f'u b'a fɔ an ka président ye a fɔlɔ ye bi ni parce que ne yɛrɛ tun bɛ 8 mars kɛyɔrɔ la donc musow bɔra kosɛbɛ et particularité wɛrɛ min fɛnɛ kɛra ɲinan ta la c'est que défilé kelen-kelenninw bɛ kɛ mais ɲinan défilé kɛra de corporation bɛɛ défilé la min kɛra défilé la ka ca ni 1 heure de temps ye corporation bɛɛ défilé la k'a daminɛ civilu la ministèrew bɛɛ fêtières association ninnu bɛɛ qui sont au sein des fêtières de femmes de défense des femmes olu bɛɛ bɔra ka tila tuguni an ka muso finitigilakaw kɔɔri bɛɛ an y'olu caman ye olu bɛɛ bɔra ka défilé kɛ hali à l'intérieur hali yɔrɔ minnu na n'u b'a fɔ n'an bɛɛ bɛnnen don a ka fɔ ko lakana sabati
sabatilenba tɛ i n'a fɔ Tombouctou n'a ɲɔgɔnnaw région kɔnɔna ninnu na u ye défilé kɛ musow bɔra u ye fête kɛ 8 mars kɛ a yɔrɔw bɛɛ la donc o kɛra particularité ba ye ne bolo ɲinan ta la n ye fɛn dɔ yɛrɛ kala Bankas olu tun bɛ deli ka 8 mars kɛ mais u ko ɲinan u bɛna 8 mars préparer tuma min na o yɔrɔ tɛ yɔrɔ sabatilenba ye donc faamaw ko musow ma u ka 8 mars don to yen nɔ ni ma fili u ka 8 mars ni bi tɛ sini ne don u fana kan k'u ka 8 mars kɛ u ka yɔrɔ la c'est-à-dire que musow engagélen don kosɛbɛ 8 mars ko in na mais peut-être o fana engagement bɛ sɔrɔ thème min taara komi thème min bɛ bɛn ne kan an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ e ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ Mali la ni mɔgɔ min tɛ fɛ Mali ka segin ka k'a kɔrɔlen bilen bɛɛ sɛgɛnna o donc musow wulilen don a dun bɛn tɛ se ka ɲɛnabɔ musow kɔ donc musow y'a jateminɛ f'u k'u impliqué de minnu taara école la o minnu ma taa école la o muso mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i impliqué à son niveau n'o kɛra ko a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka an ka souveraineté retrouver. Fatumata Macham Kone i bɔra ka i da don musow ka particularité ko la sabula musow kɔni fɛn caman n'i ko ka ɲɛnabɔ fo musow mais n'i y'a jateminɛ i b'a ye ka fɔ an ka jamana kɔnɔ ni ko min wulila dɔrɔn musow bɛ ta ka t'u bila o ko cɛma n'o o banna a mana s'a nafa sɔrɔ yɔrɔ ma ɲinɛ a bɛ kɛ musow kɔ yala kuma tɛ se ka kɛ ninnu dɔw la 8 mars ninnu hokumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ yan 8 mars sigikun ye o inégalité n'a ɲɔgɔnnaw de ye quoi parce que mɔgɔw m'a faamuya i b'a dɔn Mali kɔnɔ n'i ko k'i bɛ kuma musow ka droit ko la dɔrɔn u b'a fɔ ko musɔrɔbatigiw wulila peut-être que bɛɛ ka faamuyali tɛ kelen i bɛ taa sɔrɔ hali muso minnu b'a kɛlɛ kɛ bɛɛ bɛ na ni i kɔnɔna ta de ye mais kɛlɛ yɛrɛ origine taara yɔrɔ min na a ma dabɔ pour que ka musow ka a yira k'u ni cɛw ye kelen Ala de y'o kɛ o muso ni cɛ tɛ se ka kɛ kelen fo ka diɲɛ wuli muso bɛ cɛ duguma de fo ka diɲɛ wuli mais an ye droit min réclamer o ye de muso ni cɛ n'aw ye kalan kelen kɛ ou bien ni niveau kelen b'aw la ni aw kan ka baara kelen kɛ aw bɛɛ ka traiter sur le même pied d'égalité sara ka kɛ kelen ye à poste égal à salaire égal donc i ye min fɔ sisan nɔ anw ka fɛn bɛɛ kɛ anw ka fɛn bɛɛ daminɛ ka baara bɛɛ kɛ n'a sera tɔnɔdonyɔrɔ ma ka musow bɔ a la olu ye waleya ye ni musow fana ko k'o de tɛ bɛn ani jɔyɔrɔ ko la u bɛ a fɔ sisan nɔ e ni ne bɛ nin baara yɔrɔ studio téléso in na u b'a fɔ ayi ni question politique don an ka Sidibe bila la parce que ale ye cɛ ye mais ni fɛn don sisan ni artiste dɔ de bɛ interview an ka Macham bila la et pourtant Sidibe bɛ se ka kɛ cogo min na ka débat animer cogo min na fɛn politiquement ne fana bɛ se ka animer o cogo kelen na mais c'est parce que Sidibe ye cɛ ye ne ye muso ye ne bɛ marginaliser an ko an tɛ sɔn o de ma o de ka dabila mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ k'an kunkolo kɛɲɛ aw kunkolo ma an tɛ se an kunkolo tɛ se k'aw sɔrɔ fo ka taa diɲɛ wuli mais an bɛ fɛ ka fɛn de fɔ ni an bɛ niveau kelen na an bɛɛ ka traiter au même pied d'égalité o de kama an ko loi 052 n ko o ka appliquer poste de responsabilité ou la ani prise de décision na maro la décision bɛ taa de kana cu musow kan musow de ko o kana kɛ tuguni i bɔra ka loi 052 mun yɛrɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yala e kun bɛ 8 mars kɛnɛ kan omnisport la yala président da sera nin ma sabula muso caman wulila k'a fɔ ko loi 052 ko a tɛ ka sariya tɛ ka labato a bato cogo la maa caman y'i plaigner n'a yɛrɛ yala président da sera a ma a y'a frôler autrement parce que a ko an ma ko n dalen don aw la wa aw bɛ fɛn fɛn kɛlɛ la n tulo b'a bɛɛ la wa n bɛ aw soutenu bon yɔrɔ a y'a fɔ autrement hali n'a m'a fɔ en termes de loi 052 a y'a fɔ de sorte que a bi an ka kɛlɛ la a bɛ an kɔ parce que ale b'a dɔn ni musow mobilisera a bɛ se ka impact min b'a la jamana kɔnɔ donc a y'o de yira an na kosɛbɛ i bɔra ka mobilisation mun yɛrɛ fɔ a y'o fɔ kosɛbɛ ka fɔ ko musow ka transition ka wuli ka jɔ sabati yaasa yɛlɛmaba minnu ni o kan ka kɛ réforme ba minnu ni olu kan ka kɛ yaasa musow ka dɛmɛ bɛ se ka sabati cogo min na a kɔnɔna la yala e ye mun faamuya o fana na
yala muso marginalisé le no am dominer ko bi sabula muso chama ya yira nga président kala ka fotu muso ko mobiliser auprès de la transition yala ni fen flab tan ñoy mina o fora comme ni ya jatimne Mali population na on ka chani 20 millions wa o 20 millions mi nambo sanfé on doron ka chani e fin keme sarala bidru ni kele on muso be o de la. Donc, au 51% de la population, normalement, ni fembeke, ni anincheo, ni an macha anincheo yi, anincheo kan ake niveau klena, mais an manga jigincheo jigoro. Donc, au-delà, comme en beau de kele la, au-delà, aya fanyana tan, kalifana, engagé l'indu, en kofe. Kosobe yala 8 mars hakili ba la duna na tawla abna bo festivité doron konna la anga jamana konna la yamwa sabula angon me munye o folklore de o nyana je o dunu ni bala kon beta me ka fuko sigi bawbe ke bamanan ka nyefuli ke muso ye mo konna la fata se to dala olu am to lu ye ka cha yala hakili ba la duna na tawla boni chuwaina ne bolo adam ne na ka bayere parce que an 8 mars mi yenyina o 8 mars ñogoni to otama ke kelen korole ame delika foli kala baw ni fen yi amo yenyina 8 mars la amulu ye kosobe amulu ye donc anye muso ka barakelen de ne re fourno sugu do 8 mars ka la ne ma delika ñogona yo muso ye fourno glam yu glan katanai muso sugu chama mbe muso menuisier menuisier boani menuisier métallique ani muso sojolaw muso sugu chama u bep mbe non pour que ka yira ko chéw be se ka bara min ke ku fena be se ka anyogona ke donc o chama mbe donc il faut que o de ka vulgariser kosobe aka famia ka fo ko dununi balainte kosobe nina o damnena san na tawla ni ko tora chugola moi je pense que a bi changer kosobe côté ke ni muso te côté nyanabo ni muso te anga jamana kono o be deli ka fo fo ka cha yere yala ere bulo am dominer ko bi transition avec danku jumana bi atanya kaya aw muso bulo komi u mago be accompagnement la demain o mago be demain na muso doronte ambedi ka fara ɲɔgɔn kan aka ke faso ko yi akana ke mfoshi kuna na kui intérêt ko o ka bɔ ala quoi parce que o de jamana in segin kɔfɛ hali dɔ be i b'a ta ka bila poste dɔ la n'a nana a bɛ ɲina kan nana adamadenw de kama kosɛbɛ a bɛ ale hakili bɛ to a yɛrɛ de la donc n'an y'a b'o la ka taa n'a ye faso dilanni ko la a bɛ se ka ɲɛ u bolo nga yɛrɛ bolo yala muso tɛ u yɛrɛ fana marginaliser sabula ni a fɔra ko politique yerenenw be ou bien ni a fɔra ko lajɛbaw be no muso caman be no minnu b'u sen kuru ka fɔ ni ye cɛw ka ko ye yala est ce que musow yɛrɛ nɔ dɔ tu u yɛrɛ ka ko la bon o muso dɔw be no komi courage tɛ musow bɛɛ fana la bon minnu mana courage sɔrɔ n'i y'a fi ɲɛna cogo min na a bɛ fɔ ko musɔrɔbatigiw bon o musɔrɔbatigiw a bɛ jouer i ka fɛn caman kan hali i ka furuko a bɛ jouer a kan i ye muso fɛn fɛn ye k'a fɔ k'a kɛra femme leader ye Mali la k'a ma difficulté sɔrɔ a ka foyer kɔnɔ a man ca dɛ mun bɛ na n'o ye i b'a dɔn ni question dɔw bɛ yen n'i y'i da ser'olu ma dɔrɔn mɔgɔ bɛ sina ka i kɛ fɛn sugu bɛɛ ye ten a bɛ fɔ ko muso da man ka don ni kuma sugu la fɛn bɛɛ la bon mɔgɔw bɛ culture don fɛn dɔw la alors que an bɛ yɔrɔ min na bi n'an bɛ fɛ an ka taa ɲɛ f'an ka sumuni bisi k'an nɛn bɔ kosɛbɛ tant que a ma bisi joli tɛ suma nɛn kan abada donc il faut que musow ka bila ɲɛfɛ ka a yira k'a fɔ u ye musow de ye droit b'u la kosɛbɛ wa u ni o cɛw bɛɛ ka kan o droit kelenw na donc transition bilama mago bɛ min na mago bɛ maliden bɛɛ de la tiɲɛ don n tɛ politique la n somɔgɔ tɛ politique mɔgɔ ye mais pour que jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan an ka bɔ problème dɔ la fan bɛɛ de ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka taa ɲɛ musow denmisɛnninw cɛw an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan e yɛrɛ Fatumata Macam Kone i ka wulikajɔ ka bon ɲɔgɔn dɛmɛ ta fan fɛ kosɛbɛ fo fɛn min ma nanzarakan na ko humanitaire yala mun y'i bila o wulikajɔ ninnu na sabula o maaw ka dɔgɔnɛ muso kunda an bɛ cɛw kɔni caman ye u bɛ wulikajɔw kɛ maaw dɛmɛli la dogo la nka e fana i b'o ɲɔgɔnna kɛ mun ye e bila o la
ni tiɲɛ dɔ bɛ yen tiɲɛ min a tɛ taga ni ka segin t'a la o ye de ko adamaden an ka ɲa ɲɔgɔn ma wa mɔgɔ ɲuman n'i y'a kɛ i t'a kɛ mɔgɔ ye i bɛ ɲuman kɛ i yɛrɛ de peut-être que i bɛ ɲuman min kɛ i b'a kɛ ka dɔn nisɔndiya mais en réalité i b'a kɛ i yɛrɛ de mɔgɔ mana ɲa i bɛ ɲa i yɛrɛ ye humanitaire min filɛ nin ye ne ma forcer ni ne donna la ne ma forcer fɛnw nana naturellement ne kun bɛ kunnafoni di so la n'a tun bɛ fɔ a ma ko l'indépendant donc ɲinan n ye n san 4 ye sisan n bɔra yen n bɛ caisse malienne de sécurité sociale la en 2007 ni Jose de tora baro la don dɔ la dɔrɔn Jose Traoré reportage dɔ senfɛ ale de sina ka fɔ a ye histoire dɔ fɔ dɔ ka histoire fɔ ko den dɔ wolola filanin fila ko bec de lièvre bɛ kelen na ka tila k'a ɲɛ f'i ye a ye ne touché kojugu kuma yɛrɛ fɔtɔ fo ne kasira ne ko mais n ko ne bɛ fɛ ka den ye a ko ko n'an bɔra yan nɔ k'an bɛ taa k'an b'u lajɛ u bɔra village de la ka na ala y'a kɛ an taara ne ye den lajɛ ne ko n ko warimisɛnnin min tun bɛ ne bolo ne y'a d'u ma ne k'u ma n ko mais n ko est ce que n ko n'an y'a sɛbɛn n'a bɛ se ka kɛ n k'an bɛ dɛmɛ sɔrɔ Jose ko ko komi ne bɛ journal min na o lakɔdɔnnen don kosɛbɛ ko n bɛ se k'o fana essayer donc ne ye information bɛɛ ta ne nana à l'époque an ka rédacteur en chef tun ye ala ma hinɛ la Yaya Sidibe ne nana dɔrɔn ne y'a ɲɛfɔ ɲɛna n ko ne ye den dɔ ye a ka situation min ta a bɛ tan ne kɔni y'a photo ta ka n bɛ fɛ an ka fɛn dɔ k'a kan an ka bɔ journal la ka dɛmɛ ɲini a ye a ko ne ka sɛbɛn kɛ donc ne y'a sɛbɛn a bɔra ala y'a kɛ article bɔra dɔrɔn téléphone tun tɛ mɔgɔ ninnu bolo parce que wagati téléphone tun tɛ bɛɛ bolo ne yɛrɛ ka numéro de téléphone k'a la dugu jɛra dɔrɔn muso dɔ ye ne wele k'ale tɔgɔ madame Samaseku ko lɔbɔ de ko k'a k'an wele ko u bɛ fɛ ka den in furakɛ ne ko den n'u dalen bɛ Luxembourg la ko ne bɛ se ka bila u ɲɛ ka taa yɔrɔ la ne ko awɔ donc u nana ne ta baarayɔrɔ la an taara ne y'u yira u la u ye den furakɛ mais ɲɛ kɔni ma yɛlɛ mais komi da in ne kun fɛnna bec de lièvre de tun b'a la donc u ye a fari yɔrɔnin dɔ tigɛ k'o kɛ ka da in dilan o kɔni furakɛra o cogo la donc o furakɛlen o cogo la sisan ne ko ko donc ni nin bɛ se ka dɛmɛ dɔ lase mɔgɔ ma pourquoi ne tɛ to ka o kɛ donc ne ye Jose wele o la ne ko a ma n ko ne kɔrɔkɛ n'a y'a sɔrɔ n'i bɛ to ka mɔgɔw sɔrɔ tan i bɛ se k'u lase ma an bɛ to ka fɛn sɛbɛn a kan c'était sans arrière pensée donc ne donna la ten ne bɛ sɛbɛnni kɛ ni Jose mɔgɔ minnu mana taa fɛ yen ale b'u ta a ka radio la mais faire toi la à l'époque n'ale y'u ta a b'u bila ka taa ne fɛ yen jama yɛrɛ tun ka ca ale ma ale tun tɛ se ka bɛɛ ta radio la a tun b'u bila ka taa ne fɛ yen ne bɛ u ka article kɛ fo a nana kɛ sa ne yɛrɛ dɔnna parce que a caman tun bɛ yen u bɛ bɔ burusiw de kɔnɔ ka na téléphone t'u bolo ne bɛ n ka numéro k'a jukɔrɔ mɔgɔw bɛ ne de wele directement ne ye mɔgɔ baden dɔn malien baden dɔn extérieur la tan ni Mali yɛrɛ kɔnɔ ne ye mɔgɔ baden ye ɲɔgɔn dɔn ni rubrique in de nɔfɛ ne tun bɛ rubrique in wele ko SOS au domini donc ni min nana n'an ye article kɛ o kan ka fɛn bila a ka ca a tigi bɛ dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ ninnu caman dɔw bɛ taa furakɛ fo kana to la mɔgɔ fila kelen tun ye musomanin ye ale wolola ala y'a kɛ a wolola k'a sɔrɔ banakɔtaga yɔrɔ t'a la donc Gabriel Touré mɔgɔ a wolola Manden yan fan in de fɛ fɛn Gabriel Touré mɔgɔw ye pɔsinin dɔ de bɔ kɛrɛ la donc ba bɛ mananin siri o la donc ni banakɔtaga nana dɔrɔn a bɛ bɔ u kɛra ɲuguntɔfɛn quoi bɛɛ bɛ mɔgɔ si tɛ sɔn ka gɛrɛ u la donc olu ye ne ko mɛn u nana ne ɲini muso tun bɛ bɔ a sen de la sɛbɛnni kɔrɔ ka tagama ka na indépendant la ACI kɔnɔ hali passé t'a bolo n'a nana ni ne b'a fɔ n collègue tɔw ma n ko misiri mɔgɔw ka kuma ala ka minɛ bɛɛ k'i bolo don i kun mɔgɔw b'u bolo don k'u bɛ warimisɛnnin minnu fara ɲɔgɔn kan an b'o di a ma donc ne ye article sɛbɛn sisan malien dɔ de y'a ye o kun sigilen bɛ Michigan o ye ne wele o y'a sɔrɔ ne bɛ ka taa mission na Mopti ko ale ye fɛn ye den ka article ye k'ale bɛ fɛ ka den dɛmɛ
ko parce que ala y'ale yɛrɛ lajarabi ni a den ɲɔgɔnna dɔ ye ko ale bɛ min ɲini ne fɛ sisan ne ka lɛtiri dɔ kɛ ale kɔni bɛ taa ɲɛfɔ u ka hôpital mɔgɔw ye ne ka lɛtiri kɛ ale bɛ lɛtiri in ta ka taa yira o hôpital la komi ale yɛrɛ bɛ baara kɛ hôpital in na ala y'a kɛ lɛtiri taara di hôpital mɔgɔw ma olu ma problème foyi k'a la olu ko u bɛ den in furakɛ den ka prise en charge tun bɛ bɛn 20 ɲɔgɔnnaw de ma donc olu ko k'u bɛ den ka prise en charge kɛ parce que den tun b'ale san 1 sɔrɔ an ye lɛtiri kɛ sisan k'a ci consulat la Amérique consulat la Mali la an bɛnna ni consul min ye a wagati mɔgɔ ɲuman kun don kosɛbɛ ale yɛrɛ de tun bɛ mɔgɔ bila ka ne wele kuma bɛ téléphone na ko an ka teliya ka na ni den ninnu ka den n'a ba ka passeport ye pour que u ka tagali ko bɛ se ka ɲɛnabɔ hali a ko ma n'aw sera aéroport la n'u sera aéroport la Amérique u kan ka kuma min fɔ u kan ka kuma min fɔ siɲɛ laban min an taara a ko ne ma mais ninnu bɔra burusi de kɔnɔ ni muso in tɛ se ka taa a kelen tɛ se ka taa Amérique mais muso n'a dɔgɔmuso de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'a dɛmɛ ka den ta ko n'i ye ninnu bila ka taa Amérique a bɛ gɛlɛya u bolo est-ce que e bɛ se ka da u kan ka t'u bila ne ko a moyen tɛ ne bolo parce que n'i ko k'i bɛ taa Amérique sisan nɔ f'i ka billet ta ko ne ma préparer o kama a ko mais ni ne ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ billet ta ne ko yali ne bɛ taa ne ko n'i ye mɔgɔ sɔrɔ ko ne mago bɛ mun wɛrɛ la billet kɔfɛ ne ko ne mago tɛ foyi wɛrɛ la a ye o yɔrɔnin bɛɛ a ye 15,000 bɔ a kun a yɛrɛ ko ne ka taa n ka fɛn kɛ Santrawa Keita la ne taara yen nɔ ka taa o formulaire rempli ka segin ka na a ye visa 50 di ne ma o la ne ka da mɔgɔ ninnu kan ne ko a ma ko bon ne kɔni taara n tɛ se ka tɛmɛ kalo 1 kan parce que n bɛ baara de la yan nɔ ko problème t'a la ko ni u sera ka introduit yen nɔ ka ban k'o bɛɛ ka ɲi ala y'a kɛ an taara o cogo la ne kɔni ye kalo 1 kɛ ne seginna mais mɔgɔ ninnu tora yen fo ka kalo 9 kɛ den ye opéré la siɲɛ caman alhamdulilayi u nana a fusaya lafiya sɔrɔla tabarikala bon o ye fɛn min kɛ min yɛrɛ ye marqué tilala tuguni cɛnin dɔ fana problème de cœur kun b'a la n'a kun nana wallahi f'i bɛ kasi a nɔfɛ tellement que hinɛtɔya kun don quoi a n'a ba de tun bɛ yan nɔ ba kun ye fɛn cɛnin yɛrɛ fa ye Gambien de donc fa taara k'u to ani ba de bɛ yan ba kun ye dɔgɔnɔ donc ni an y'o fɛnɛ sɛbɛn ta ne ye sɛbɛnni k'o kan min na fɛn dɔ tun bɛ association dɔ tun bɛ yen ko la chaîne de l'espoir olu tun bɛ na u tun bɛ intervention kɛ ka caya fɛn de la Luxembourg la u bɛ Luxembourg la olu fɛnɛ ye u ye o texte in ye o article ye min na olu fɛnɛ ye o cɛnin ka prise en charge kɛ ka cɛnin bila ka taa cɛnin furakɛ fo Espagne a fana taara a ye kalo caman kɛ mais fo bi cɛnin bɛ a bɛ taa nɔfɛ wagati bɛɛ n'a bɛ ɲɔgɔn kalama fana. Fatumata ma cam kɔni i b'an bolokɔrɔ bi i bɛ ka kuma min fɔ magatɔ ko don kosɛbɛ sabula humanitaire n'i y'o fɔ ka ban o ye ɲɔgɔn dɛmɛ maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka dɛmɛ ta ka se k'a ɲɛsin u ma yala i ka nin hokumu nin baara ninnu bɛɛ kɔnɔna la i ye gɛlɛyaw sɔrɔ a la. I b'a dɔn ko baara tɛ kɛ ni gɛlɛya tɛ min na parce que a caman bɛ yen n y'a fɔ cogo min na téléphone kun t'u bolo donc n'i ye dɔw ka fɛn kɛ ni ne ye n ka numéro k'a la ni mɔgɔ ye weleli kɛ an bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ karisa ye ne b'a fɔ bon sisan nɔ aw bɛ na indépendance secrétariat la o y'a sɔrɔ Orange Money ko tun tɛ yen aw bɛ na indépendance secrétariat la wari bɛ déposer secrétaire fɛ yen ni wari déposer la secrétaire fɛ yen nɔ banabagatɔ bɛ wele a bɛ na a bɛ ta ka d'a ma hali ne yɛrɛ bolo tun tɛ don a kɔrɔ donc i b'o min kɛ tuma dɔ la i b'a dɔn maliyɛn ye on est n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi caman ye ɲumandɔnbali ye a dɔw tun b'a miiri ko dɔw yɛrɛ ko n'i y'a ye ko ne Orange mɔgɔw ye n wele dɔ ta la ka 90 ta k'a di yan Orange yɛrɛ tɛ dɛ mais a baarakɛlaw de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan u kɛlen ka article ye ka u fara ɲɔgɔn kan ka ne wele k'u b'a di ne ma ne ko non ko sisan à l'époque denin dɔ de ye n wele Agamani premier ministre kɔnɔ o denmuso dɔ de tun bɛ yen ko Aïcha ne ko bon sisan ne ni den yɛrɛ n'a ba bɛ na ɲɔgɔn fɛ ko ayi k'olu ma dabɔ den n'a ba k'olu ye ko Orange ka action tɛ olu yɛrɛ baarakɛlaw de farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka nin fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ fɛ k'a di ne yɛrɛ bolo ma
sisan ne nana ne fana ko bon a ye décharge kɛ a la kosɛbɛ o la ne bɛ sɔrɔ k'a minɛ walasa ko bɛɛ ka jɛya donc wari dira o cogo la ne taara n'a ye ne ye copie kelen d'olu ma après ne ye copie kelen kɛ k'a bila an yɛrɛ bolo ka banabagatɔ wele indépendant responsable y'a ta k'a d'a ma mais n tilala k'a mɛn kɔfɛ ko banabagatɔ ko n'i y'a ye an ye 90 d'ale ma k'i bɛ taa sɔrɔ an ye million caman de sɔrɔ a la ya donc tuma dɔw la i bɛ fɛn dɔw kɛ ala kama nka mɔgɔw b'a faamuya cogoya wɛrɛ la mais i bɛ fɛn bɛɛ di masa Rahamani ma o bɛɛ kɛra ale de ɲɛna kosɛbɛ yala i ka nin wulikajɔ ninnu kɔnɔna la yɛrɛ yira ninnu ni fɛn ninnu olu t'a la yɛrɛ yira foyi tun t'a la sabula mais i bɛ se ka mun faamuya i n'a fɔ bibi in na ni mun ko k'a bɛ dɛmɛ kɛ i b'a sɔrɔ réseaux sociaux kan wulikajɔw bɛ kɛ ka caméraw wele ka na ka banabagatɔ yɛrɛ bɔ k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko ne de ye nin di karisa ma yala e bɛ se ka mun fɔ o tigilamɔgɔw ɲɛna an bɛ don min na i ko bi fili de don parce que n'i ko k'i ye fɛn kɛ ala kama a kɛ o masa Rahamani dɔrɔn kama i sara b'ale de bolo ne tun ye article kɛ ni mɔgɔw ye dɛmɛ kɛ pour que fana komi ne tun b'a f'u ɲɛna mɔgɔ tɔgɔ tɛ fɔ kosɛbɛ wari bɛ fɔ wari minnu dira olu bɛ fɔ mais mɔgɔ tɔgɔ tɛ fɔ donc ni wari dita cayara sisan ne tun bɛ article wɛrɛ kɛ pour dire qu'une chaîne de solidarité s'est formée autour de tel malade ni malade tɔgɔ fɔ an ye nin montant hakɛ in sɔrɔ a la o la n'i ye montant fɔ wari ninnu bɔra i b'a sɔrɔ sa dɔ bɔra États-Unis o ye 50 000 di par exemple i b'a sɛbɛn an ye 50 000 sɔrɔ ka bɔ États-Unis Angola an ye 100 000 sɔrɔ ka bɔ yen nɔ i b'olu sɛbɛn comme ça mɔgɔ min y'a di ka bɔ dugu min na n'a y'a ye i b'a dɔn k'ale de y'a di mais an kɔni tun t'an yɛrɛ fɔ o de la pour revenir à votre question an ka ko kɛ ala kama an ka yɛrɛ yira bɔ a la o de kama o réseaux sociaux ko in de kelen tɛ k'a to sisan finalement hali mɔgɔw yɛrɛ dalen tɛ a caman na wa parce que n'i y'a kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ u b'a fɔ cogo min na kalabanciya dɔ bɛ a kɔfɛ donc hali ni minnu bɛ fɛ ka kɛ n'a ɲumanama ye finalement mɔgɔ t'a dɔn i kan ka da min yɛrɛ la tuguni quoi donc an ka ko kɛ ala ko ye an ka yɛrɛ yira ni fɛnw bɔ a la nafa foyi t'a la kosɛbɛ yala i hakili y'a sɔrɔ ka ONG créer ou bien ka jɛkulu créer mun bɛ chaque fois ka fond yɛrɛ ɲini k'a bila en cas de besoin ka se ka dɛmɛ don a tigilamɔgɔw ma a kana kɛ ni a tigilamɔgɔ nana ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ ɲini yala i hakili ser'o ma ou bien o jɛkulu dɔ b'i bolo wa mɔgɔw delila k'o fɔ ɲɛna mais ne tun t'a fɛ ka don o si la ne tun b'a fɛ dɔrɔn ni min mago b'a dɛmɛ na wagati min na a ka ɲini o wagati a ka dan o ma parce que n ye miiri n ko ni nana don a fɛn ninnu na n tɛ mɔgɔ caman y'o proposer n ko ni nana don a ONG ko n'a fɛn ninnu na n ko est ce que tagalen ɲɛfɛ kalabanciyaw tɛna don a la donc o t'an k'a kɛ dɔrɔn ni min mago bɛ aide la wagati min a bɛ ɲini o ye tuma dɔ la ne yɛrɛ tun bɛ n ka sara ta k'a don dɔw ta la ne hakili b'a la cɛ dɔ nana muso ye il était vacataire enseignant vacataire n bɛ fo Kucala brousse kɔnɔna dɔ la muso in jigintɔla de dɛ fɛn nana don a la a dɔnna ko problème de rein de b'a la cɛ fɛnɛ ye baara bila o y'a sɔrɔ den kelen dɔrɔn de sɔrɔ ka na ni muso ye Bamakɔ yan i somɔgɔ tɛ Bamakɔ yan u nana u somɔgɔ bolojan dɔ u nana jigin olu fɛ yen bon olu kɔni bɛ n'olu ye dumuni min tobi olu yɛrɛ ka situation kun man ɲi mais n'olu ye min kɔni tobi u bɛ jɛ k'o dun mais furakɛli wariw dun a kun ma nɔgɔn donc ne sera ka dɛmɛ n y'a yira mɔgɔw la mɔgɔw bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na ka fɔ k'a se komi ka rein furakɛli bɛ kɛ fo point G cogo min na ka mɔgɔw yira contacter dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ caman y'a dɛmɛ mais malheureusement muso ni tora la quoi ka dɔgɔ ala ye donc a jiginna n kɔnɔ mɔgɔ kelen k'a fɔ mais après n ye réfléchi n ko ni nana don la sisan kalabanciya bɛ don a la donc depuis n bɔra indépendant na sisan depuis ne bɔra indépendant na fo bi ne ma rubrique kɛ mais ni mɔgɔ minnu ye n wele k'a fɔ karisa an b'a dɔn i tun bɛ rubrique in kɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'an ka nin banabagatɔ dɛmɛ n ye dɔ responsabiliser a la indépendant na o tigi bɛ n toujours Aramata S Keita n b'u bila ka taa o fɛ yen o tigi b'a seko kɛ olu ye mais n kɔni tɛ suivi k'a la dɛ pour savoir a ye fɛn o tigiw ye fɛn sɔrɔ comme ça numéro bɛ bɛɛ bolo banabagatɔw yɛrɛ de ka numéro bɛ k'a la donc an b'o cogo la n kɔni ma foyi sigi an bɛ ka se jɛmukan kuncɛyɔrɔ ma yala an bɛ 8 mars de hukumu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi jamana bɛ lahalaya mun na a dogolen tɛ maa si la yala 8 mars ɲinan e bɛ se ka mun fɔ bakuruba la yaasa an ka jɛmukan ka wuli
ka foli ni tanuni kɛ aw ye alisa ne kana an sigi ka kuma yan nɔ mɔgɔw k'a dɔn ne bɛ fɛ ka min fɔ ala ni ala barika aw barika donc n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw ma o la ka yira k'a fɔ 8 mars ko la musow ka continuer toujours k'u ka droit ɲini ka cɛ janya ka bɔ tama ni bala la o t'an na se yɔrɔ si baaraba de b'an bolo an ka droit caman bafouélen don musow dan tɛ ko an minnu bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ ye mɔgɔ joli ye par rapport à la population malienne c'est très minime musow bɛ togodaw de la donc an bɛ ɲina olu minnu kɔ il faut que an olu de ka fɛnw ta k'a bila ɲɛma pour que an bɛ se k'olu défend cogo min na caman bɛ se ka bɔ olu ka gɛlɛyaw la cogo min na donc ni kɔni bɛ laɲini welewele kan min se muso leaderw ma halisa an ka continuer an ka musow ka droit ɲini i ye welewele kan ɲɛsin muso leaderw ma yala jamana ɲɛmaaw fana don mun bɛ se ka fɔ olu ɲɛna a ko la komi muso leaderw olu de bɛ message porter ka se jamana leaderw ma o de kama n y'a daminɛ ni olu ye quoi ni olu ye kumaw lamɛn musow tɔw ka parce que an musow de bɛ ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw dɔn tiɲɛ don donc olu ka kumaw lase faamaw ma faamaw k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya tɛ yen ni muso tɛ wa jamana yɛrɛ tɛ taa ɲɛ fana tant que muso ma lafiya parce que u b'a fɔ ko ni n y'a mɛn dɔnkilidala dɔ da ko n'i ye muso den kelen éduquer k'i ye dugu bɛɛ éduquer ko n'i dun ye cɛ kelen éduquer k'i ye mɔgɔ kelen de éduquer ça veut dire que muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ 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 jamana ka ɲɛtaga la donc jamana kɔnɔmɔgɔw ka faamuya k'a fɔ an musow mako bɛ an ka droitw la k'an ka égalité de sexe comme on le dit ka a bila a ladon ba la ka muso bila sanfɛ halisa mais sanfɛ cogo di a kana kɛ dɔrɔn muso filɛ nin ye a fɔra ko ka muso dɔ bila poste dɔ la muso ka bila la k'a sɔrɔ a niveau t'a la an kan t'o fana ma an kan bɛ muso de ma compétence bɛ muso min na u ka bila fɛn na a bɛ fɛn min dɔn wa pour que muso tɔw ka droit u ka se k'o défend jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to musow ka droit la kosɛbɛ foli kɛ foli b'aw ye toujours foli belebeleba k'aw ka auditeurs bɛɛ lajɛlen fo a diyara an ye an bɛ lamɛnbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛmukan kɔni ni o ye bɛɛ ka kuma ye ka se ka kuma di jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma i k'i hakilina k'o fɔ jamanadenw ye faamuya o bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na bi an ka maa welele o kun ye Fatumata Macam Kone ye ka ale ye chef de département communication ye caisse mun ni a ye caisse malienne de sécurité sociale CMSS ale bɛ cakɛ yen nɔ ni a ma ɲa k'a fɔ ko kow bɛ ten tɔ jɛmukan kɔni a sera a kuncɛyɔrɔ la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na fɛn fɛn ɲɛ b'an na fɛn fɛn kulo b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan ani nin heure kelen in na aw k'an bɛn